kɔnɔ Mali kɔ kan, an ka foli bɛ Malactu filɛbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye. An b'a fɛ na k'aw bisimila ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kunnafoni hukumu kɔnɔna la, an b'a lɔnniya k'a fɔ Octobre kalo tile 7 bingannikɛla dɔw taara bin Tisagu dugu kan. An ye kibaruya minnu lasɔrɔ o ko la, olu y'a yira k'a fɔ Octobre kalo tile 7 tɛmɛnen n'o tun ye araba dɔ ye, ko Tisagu n'ale yɛrɛ kɔni ye dugu ye mun bɛ Bankas mara de la. Bingannikɛla dɔw ni marifa tun b'olu bolo wa n'u tun bɛ moto la, olu de kɔni taara bin o dugu in kan. Bingannikɛla ninnu donnen ni dugu in na k'u y'a laɲini k'a fɔ u bɛ kojugu de ta ka duguladenw sɛgɛrɛ, nka ko fɛn min ye dugu groupe d'autodéfense ye n'o ye duguladenw yɛrɛ dama faralen ɲɔgɔn kan walasa ka se k'u yɛrɛ lakana, k'u n'olu kun karila ɲɔgɔn na n'olu sera k'u gɛn. An bɛ yɔrɔ min na ko bi, an b'a lɔnniya k'a fɔ Ala barika la, mɔgɔ si ni ma to binganni wale in na wa mɔgɔ fana ma bana. Binganni wale hukumu kɔnɔna la hali bi, an bɛ taa Bura. A yirala k'a fɔ Octobre kalo tile 8 kɔnɔna la, bingannikɛla dɔw kɔni taara marifa ci an ka fintigi dɔw la yen. Kibaruya minnu sera ma o ko la, olu y'a yira k'a fɔ kunu alamisa don Octobre kalo tile 8 sɔgɔmadaya fan fɛ, Bura n'ale ye dugu ye mun kɔni bɛ Mali ni Burkina frontière de la, ko bingannikɛla dɔw taara bin an ka fintigiw kan yen nɔ. Kunnafoniw y'a yira hali bi k'a fɔ fintigi ninnu kɔni bɛ Bura sous-préfecture de lakanali kama, ko wa marifatigi ninnu yɛrɛ kɔni tun ye mɔgɔ 6 de ye k'u tun bɛ moto sanfɛ. U ye mugu ci fintigi ninnu na sa, k'a ta nɛgɛ kanɲɛ 9 na ni ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 10 na, o tɛmɛnen ni sanga 30 ye. Binganni wale in sababu la sa, a yirala k'a fɔ fɛn min ye Bura sugu ye, n'o yɛrɛ kɔni bɛ sigi alamisa o alamisa, k'o ma se ka k'a kɛcogo la, sabula sugula mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kɔni bolila. An bɛ yɔrɔ min na i ko bi, binganni wale in kɛra sababu ye ka tiɲɛni minnu kɛ, o ma se ka dɔn fɔlɔ. Wagati nataw la, n'an ye kunnafoni minnu sɔrɔ, an b'o lase aw ma. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ, an bɛ taa kɛnɛya fan fɛ. A yirala k'a fɔ kunu Octobre kalo tile 8 mɔgɔ 25 coronavirus bana yer'olu la Mali la. Kunu alamisa don Octobre kalo tile 8 an ka jamana minisiriso min sigilen don kɛnɛya sabatili kama ale ye sɛbɛn bila. O sɛbɛn kɔnɔ a yiralen don k'a fɔ fɛn min ye mɔgɔ 25 ye coronavirus bana yer'olu la, mɔgɔ 4 k'olu kɛnɛyara wa ko mɔgɔ si ni ma to bana in na kunu. Bana in yelen filɛ nin mɔgɔ minnu na k'olu sigiyɔrɔ bɛnnen don Kayi, Kulikoro, Tɔnbɔkutu ale ni Bamako ma. K'a ta bana donni n'an ka jamana kɔnɔ fo ka taa bila kunu na Octobre kalo tile 8 a yira mɔgɔ minnu na sa ko bɛnnen don mɔgɔ 7,235 olu la ko fɛn min ye mɔgɔ 131 olu ni tora a la, mɔgɔ 2,506 k'olu kɛnɛyara. O kama kɛnɛya minisiriso mɔgɔw y'a yira k'a fɔ hali bi fɛn min ye yɛrɛjanto ye ani saniya walew matarafali ko ɲininen don an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ, sabula ko n'o dɔrɔn de an bɛ se ka kisi bana in ma. An bɛ kunnafoni kuncɛ ni kibaruya duman dɔ ye. A yirala k'a fɔ kunu Octobre kalo tile 8 fɛn min ye Sumayila Sise ale ni Sophie Petronin olu kɔni labilala. Kunnafoni tɛmɛnenw na, an kun y'a lɔnniya k'a fɔ kumaɲɔgɔnya tun bɛ sen na walasa fɛn min ye Sumayila Sise ale bɛ se ka labila ka bɔ jatigɛwale tabagaw kɔni bolo cogo min na. O hukumu kɔnɔna la a yiralen don k'a fɔ jatigɛwale tabaga 100 kɔ labilalen ani warimugu dɔ kɔni dilen ko kunu alamisa don Octobre kalo tile 8 sufɛla fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la 22h wagati ko mun kɔni ye Sumayila Sise ale ni Sophie Petronin olu kɔni nana ka bɔ Tesalit. A yirala k'a fɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni tun bɛ an ka fintigiw ka pankuru dɔ de la wa k'u jiginna aéroport international Modibo Keita la. U jiginna sa ka sɔrɔ u kanubagaw caman bɛ k'u kɔnɔ, sabula a bɛ kalo 6 bɔ fɛn min ye Sumayila Sise ale kɔni n'a limanaw ma ɲɔgɔn ye, Sophie Petronin ale ta ye san 4 ye. Nin ko in kɔni kɛra nisɔndiyaba ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu somɔgɔw bolo. An b'a yira u la hali bi k'a fɔ mɔgɔ bilata ma kɛ ni mɔgɔ 2 ninnu dɔrɔn ye, sabula a yirala k'a fɔ mɔgɔ 2 wɛrɛ bilal'u fɛ n'olu yɛrɛ kɔni ye italiyɛnw de ye, n'u fana kɔni tun bɛ jatigɛwale tabaga ninnu bolo. Mɔgɔ minnu labilalen filɛ nin ye, u y'a yira k'a fɔ k'u limana bɛɛ lajɛlen fo, k'u bɛ maliyɛn yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fo, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana ɲɛmɔgɔw, olu minnu kɛra sababu ye ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa olu bɛ se ka segin u ka denbayaw la cogo min na. An balimaw, an sera ka kunnafoni minnu fara ɲɔgɔn kan ka kɛɲɛ ni bi ye juma don Octobre kalo tile 9 o de tun ye nin ye. Foli belebeleba b'aw ye aw ka danaya la, aw ni ce a ka kulomajɔ la, aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.